ka foli ni tanuni la se an lajɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn min sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati la ka fɔ aw ye nin ye Mali Kura kunnafoni kɛnɛw sigi kan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC kurubala bi kunnafoniw tarata juillet kalo tile 30 san 2024 filɛ nin ye ninnu. Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye laseli kɛ ntɛnɛndon na k'a fɔ k'u ka mɔgɔ caaman ni tora fitinɛ gɛlɛn ba la jamana kɔgɔdugan fanfɛla la dɔgɔkun tɛmɛnen na bamanciw ka laseliw kɔfɛ an bena an ka kunnafoni sɛnsɛlaw ka laseliw jamanadenw ka bɔ bamakɔ olu ka hakilinaw lamɛn ka fara o kan an ye wele bila lakana sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔnbagalajɛ dɔ ma a be an bolo directement na an bena masala kɛ n'a ye ka ɲiningali sɛmɛ a la. ntɛnɛndon na laginɛ sɔrɔdasi fanga ye jamana sariya sunba bayɛlɛmali gafe dayiraliw kɛ min ka kan ka danatigɛ u ka jamanadenw fɛ sani san laban waati ni ɲɔgɔn cɛla la a kɔnɔ jamana fanga marali danatigɛlen do k'a bila 2 ɲɔgɔnna dɔrɔn na an bena laseliw ka aw ye a kan. L'Amérique kɔkanko kotigi Anthony Blinken min be tamala ni waati na mani ye laseli kɛ bi tarata la k'a fɔ ko l'Amérique jamana bena kɛlɛkɛmina min musaka be taa i jɔ fo dolari nafolo miliyɔn 500 ɲɔgɔnna la di Philippines jamana ma. Ni kunnafoni nunu de bena fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna la ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. Ayaw bisimila an ka kɛnɛ kan Kajatu Tarawele ka taa Tizawaten na Mali kɔrɔnfɛla la ka taa Mali ani Algérie dancɛw la tile 3 kɛlɛ min la tɛmɛra Mali faamaw ni bamanci marifatigiw cɛla la Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye u ka lakanakɛlaw caaman ka fagaliw lakodɔnniyaliw kɛ a sen fɛ ka fara o kan Rusiw ka kɛnyɛrɛye lakanakɛkulu Wagner fɛnɛ ye u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ ka fagaliw laseliw kɛ u ka kunnafoni siraw telegramu fɛ ayiwa bamanciw ka kuluw ye a yira k'a fɔ ayiwa k'u ye semaya sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ kumalatɛmɛla ale ka laselikanw kan ayiwa Wagner ye Wagner lakana kɛla caaman fɛnɛ faga u y'o fɛnɛ kofɔliw kɛ GNIM Al-Qaïda dansagokɛkulu u bolofara dɔ fɛnɛ ale kofɔli kɛ ni Wagner lakanakɛla 50 ani Mali sɔrɔdasi 10 fagaliw ye ayiwa Mali sɔrɔdasiw kɔni ye kunnafoni gafe siraw fɛ ye a kun laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ k'u kun ye dadigi kɛ juguw la kosɛbɛ ka da Tizawaten na fitinɛ ninnu kan Mariam Kuyate ale ye jamanadenw ka bɔ Bamakɔ ka hakilinaw ta a kan an k'a lamɛn. Nin kɛlɛ in kɔnɔna la ne yɛrɛ hakilina ye min ye négociation tɛ mɔgɔ ni jugu cɛ quoi u bɛ kuma o kuma la ko ka fɔ ka bɛn k'a la ne bolo o t'a solution ye quoi parce que fɔ ka bɛn caman kɛra u ma ɲɔgɔn lamɛn u ma maliyɛnw lamɛn u ma an ka faamaw lamɛn u ma an ka finitigilakaw lamɛn ne bolo u bɛ kɛlɛ in u b'a kɛ fɔ k'a s'a dan na mɔgɔ ninnu u bɛ terrain bila diyagoya u b'a bila diyagoya a diyar'u ye u ma diya u ye u b'a bila ala kama ko yɛrɛ tɛ n'u m'a bila diya la u b'a bila goya la sigikafɔ in tɛ solution ye sigikafɔ tɛ mɔgɔ n'i jugu cɛ ne bɛ se k'a fɔ kabini ne ma wolo nin kɛlɛ in bɛ sen na bon ne bolo négociation tɛ se ka nin ban quoi a bɛ kɛ ka firiya de la u bɛ terrain bila terrain a bɛ to anw de bolo anw de ta don. Bon an kɔni an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ ala k'an ka sɔrɔdasiw kana bon kɛlɛ nin kɔni janfa de don mais a ti ɲɛ kɛlɛ kɔ u k'u bunte dɔrɔn Faransi ani OTAN olu de bɛ ka kɛlɛ nin kɛ olu ka janfa de b'a la sinon ni rebelle ninnu se k'an kɛɲɛ o mɔgɔ min tɛ tɛmɛ hali Lafiyabugu u ka population tɛ tɛmɛ hali Lafiyabugu jama kan n'a fɔra o de bɛ k'an kɛɲɛ san 10 ani kɔ janfa de b'a la u k'u bunte dɔrɔn u kana hinɛ u la wala o de ye ne hakilinata ye kɛlɛ ko na quoi sinon ni janfa ko tɛ a ti tile kelen yɛrɛ bɔ Kidali tɛ o duguba ye mun u bɛ kɛɲɛ an bɛ kɛɲɛ u la quoi. O Tizawaten kɛlɛ vraiment an bɛ sɔrɔdasiw fɔ sɔrɔdasiw bɛ baara la hali bi u b'u jija u bɛ baara min kɛ u bɛ an bɛɛ ka baara de la bon an fana b'u soutenir 100%. Sigikafɔ tɛ se ka kɛ nin na parce que an mɛnna sigikafɔ la san joli an b'u ɲininka k'u ka n'an ka sigi an ka kuma u tɛ ka sɔn sigili ma. Bon sisan min y'a solution ye u ka taa n'a ye u k'u fɛ o de y'a solution pour avoir la paix il faut faire la guerre u ka kɛlɛ kɛ
o de y'an ka laɲini ka ɲɛsin u ma quoi hali b'an b'u soutenir. an bɛ kɛlɛ na bi a ka ca ni san 7 a bɛ san 7 bɔ hali s'o kɛlɛ ma ban e tɛ se ka b'u sɛbɛn ma nin tɔ ye mɔgɔ den tɛ yan sigikafɔ t'a la k'u ka taa i bɛ se ka sunɔgɔ su kɔnɔ de i tɛ se ka sunɔgɔ hali dɔ b'an kɛrɛfɛ ko dugu jɛ ko t'ale tɛ se ka sunɔgɔ ko dugu jɛ ko t'ale kɔnɔ galen n'u tɛna to olu ka denbaya faga kumaba bɛ taa fɔ ne an bɛ ka so bɛ ko kumaba ale kɔnɔ galen n'u t'u ka denbaya faga ko sunɔgɔ t'ulu ma da t'ulu ma san joli kɛlɛ tɛ ban kɛra kɛ ko b'a la ɲɛmɔgɔ ka ɲɛɲini a kɛ ko t'u la. wa an ye a kibaru mɛn quoi an y'a mɛn ko a yɔrɔ ka kala quoi mais toujours an tɛ se ka foyi fɔ fɔlɔ quoi parce que an bɛ gouvernement de kɔ bon ni DIRPA ye communication mun kɛ bon an b'o de lamɛn quoi aw ko mɔgɔ murutulen don est ce que marifa b'u bolo ou bien marifa t'u bolo ni marifa b'u bolo ka marifa u bɛ marifa u b'a kɛ mun de kama n'u b'a fɛ ka na u bɛ marifa de to yen ni maliyɛnw de don maliyɛn tɛ marifa ta ka ɲɛsin a ɲɔgɔnna maliyɛn ma ni maliyɛn de don i bɛ ka marifa de to yen n'i ka ko ye mun ye i bɛ na an bɛ sigi ka négocier ne ka hakilina t'o ye. kɛlɛ in ka kɛ k'a ban pewu Nasimu a ka dɔ fara hali bi militaires kan u ka carte d'identité ko bɔ a la k'a kɛ wolosɛbɛn ko ye ancien commandant militaire minnu fa ye sarasoya kɛ ka kɔrɔ olu denw bɛ yen u tɛ baara la u tɛ foyi la u bɛ so kɔnɔ ye ten k'u ta k'u don tenni na k'u bila ka taa kɔrɔn fɛ o ye ne ka laɲini ye hali ni marifa dira ne yɛrɛ ma bi ne bɛ don ko walayi bilahi ne bɛ don. Ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye Ala ka bɛn nata an ka jamana kɔnɔ Ala ka kɛlɛɲɛ sabati an ka jamana kɔnɔ Ala k'an ka jamana kɔnɔdenw kisi o de fɔli bɛ ne fɛ k'a fɔ ye sɔgɔmada in na. DIRPA yɛrɛ bɛ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw kɔni dalen b'o la parce que an b'a dɔn u tɛna nkalon tigɛ an ye parce que n b'a jateminɛ u ka communiqué fɛn fɛn bɛ yen ni fɛn min ma diya an na u b'o olu fɔ k'a fɔ vraiment nin kɛra tan an ka sɔrɔdasi dɔw tora a la mais population fana mana to a la an k'a jateminɛ kɛlɛ de don kɛlɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ hɛrɛ b'a kɔnɔ bɔnɛ b'a kɔnɔ voilà. ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ninnu ye n'o ye Tizawaten kɛlɛ ye min kɛra Mali sɔrɔdasiw ani banbantikulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la Dr Ali Tunkara bɛ an bolo directement na an ka plateau kan lakana taabolow dɔnbaga lajɛ don a n'a sɛgɛsɛgɛlikɛla an bɛ na ɲininkaliw sɛmɛ a la Dr Tunkara an ka foli b'i ye. awa komi e ye lakana taabolow dɔnbaga lajɛ ye nin ye i ye misaliya jumɛn de sɔrɔ nin taabolo nin kan. tiɲɛ don n'i ye nin yɔrɔ kofɔlɔ min ta i b'a ye k'a fɔ ko kabini kɛlɛ mɛn ni Mali ba kɔnɔ san 2012 yan'a ka daminɛ jamana ka finitigiw kun ka u ka taaɲɛsegin kun ka suma yɔrɔ in na kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka fanga di kulu mafasi dɔw ma ye. yɔrɔ in fana ye yɔrɔ min ni yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko mugujugu tɛmɛyɔrɔ don taama dɔ minnu bɛ taa duguma sira fɛ olu tɛmɛyɔrɔ don kulu mafatigi minnu bɛ diinɛ ko kɛlɛ la o minnu tun bɛ yɛrɛta hukumu kɔnɔna la o Mali marabagaw selen k'u ka mara boli kuranfan yɔrɔ dɔw kan i n'a fɔ Kidali ni Kɛfɛntina ɲɔgɔnnaw olu caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen wala i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ fila in na kari ɲɔgɔn na Mali finitigiw ni kulu mafatigi ni diinɛ lasabagaw ka kɛlɛ a kɛra kɛlɛ min a dama tɛmɛlen don. ayiwa Mali sɔrɔdasiw ani u ka dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan u y'a lakodɔnniya k'a fɔ ko kɛlɛ tiɲɛna u bolo e yɛrɛ bolo sisan o bɛ se ka kɛ mun ye kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka k'o la tagali ɲɛfɛ. u ka laseli la ko kɛlɛ in min tora la ani minɛnw tora la nka n'i ye kunun bi ta Mali finitigiw ye kɔmasegeli min kɛ kɛlɛ dabila a ka gɛlɛn yɔrɔ in na i ka se k'a fɔ ko i bɛ kɛlɛ sebaya dira maa min ma sabu maa min sigiyɔrɔ min bɛnnen don an ka kunnafoniw sɔrɔ cogo la u ko Mali finitigiw kabini kunun fo ka se bi ma u ye sanfɛ kuru minnu ye baara caman kɛ ka se ka maajugu ninnu u bɛ se ka daga ninnu bila cogo min o ni yɔrɔ in na ka gɛlɛn i ka se ka fɔ ko kɛlɛ tiɲɛna finitigiw bolo walima kulu mafatigiw ye jɔnjɔn ta mɛ a bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ la dɔrɔn o ye k'a fɔ ko fan fila bɛɛ bɛ ka se yira nka n'i ye Mali finitigiw ka bi laseli lamɛn ani kɛlɛ min bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se sigida maa min bɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu na a bɛ se ka fɔ kɛlɛ a ye ɲɛda kura ta kabini kun fo ka taa se an bɛ yɔrɔ min bi.
Aywa an ka foli bɛ Dr Ali Tunkara ye waati kan kuran bolo ma an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye k'a fɔ aw ye nin tun ye Dr Ali Tunkara ye n'ale lakana kɛ taabolo dɔnbaga lajɛ a n'a sɛgɛsɛgɛlikɛla ale ka jaabiliw ye ka kɛ ni an ka ɲininkaliw ye Tizawa tɛni kɛlɛ nin ma ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye tɛnɛndon na Laginɛ sɔrɔdasiw fangaw ye jamana sariya sunba bayɛlɛmali gafew dayiraliw kɛ u ka mɔgɔw la min ka kan ka danatigɛ u yɛrɛ ka fɔ la jamanadenw fɛ sani san laban waati ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka lamɛn. Sɛbɛn nin jirali kɛra fanga kɔnɔmɔgɔw ɲɛkɔrɔ cidenjuruw ka lasigidenw politiki tɔnw dugunentɔnw ɲɛmɔgɔw seli dɔ sen fɛ jamana ka furancɛ fanga n'o ye Conseil National Transition CNT ɲɛmɔgɔso la wasabulon ka lajɛba min bɛ kɛ sariyatigɛlaw kulu ye AFP kunnafonidila dɔw y'o kɔlɔsi. Sariya sunba laɲini fɔlɔ nin bɛ kɛ ni sariyaden 205 ye sariyajɛkulu ka laselikɛla Jean Paul Kotebeduno y'o jira. A b'a jira kɛrɛnkɛrɛnya la ka dan sigi yamaruya la ka se sarati 2 ma ka dɛmɛsira sigi sen kan jamanakuntigi ka kalata kama ka san 35 sɔrɔ a dɔgɔyalen b'a la ka se san 80 ma ka se ka boli ka wasabulon kura sigi sen kan min kɔnɔ a ka so 2 bɛ sɔrɔ faso ka bulonba n'o ye Assemblée nationale ye ani sanfɛ bulon n'o ye Sénat dɔ ye. Nin sɛbɛn fɔlɔ nin labɛnni bɛ tugu mɔgɔ sendon cogo la ani min bɛ kɛ bɛn sendonni la Kotebeduno y'o fɔ. Barokun barakɛ jɛkulu kan ka labɛn sɔni walasa ka sɛbɛn nin nafa bonya kosɛbɛ sani a ka di furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Général Mamadi Doumbouya ye CNT ɲɛmɔgɔba Dansa Kuruma y'o fɔ. Sorasi fanga y'a jira ka ban ko a tɛna se ka layidu dɔ dafa min tun tara a daminɛ na diɲɛ jamanaw ka gɛrɛntɛ kɔnɔ walasa ka sira di sivilu ka mara ma san 2024 laban na. Kɔsan na jamana fanga ɲɛmɔgɔ Amadu Uriba banna arabadon k'a ka layiduya tacogo labɛnni na ka sivilu sɛgɛn fanga na san 2025 kɔnɔ. Ayiwa ni an selen an ka kunnafoni kunfɔlɔ laban yɔrɔ ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na sa ka kunnafoni tɔ laseliw kɛ aw ye aw k'an bɛɛ sɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ni an seginnen ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye l'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken min bɛ taamala nin waati in na Mali l'Amérique ani Philippines jamana cɛla baaraw sinsinliw cadre kɔnɔna na ka jɔ sini ɲɛ ye laseliw kɛ bi tarata in na k'a fɔ ko l'Amérique jamana bɛna kɛlɛkɛminan min musaka bɛ taa i jɔ fo dolari wari 500 ɲɔgɔn na miliyɔn 5 ɲɔgɔn na la di Philippines ma an ka Mohamed Touré ka laseliw lamɛn a kan. An bɛna dɛmɛ wɛrɛ di sisan n'o ye dollar wari miliyɔn 500 ye Philippines jamana na walasa k'an ka lakana jɛ ka fɔ sabati a y'o fɔ kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ senfɛ. N'a laɲini ye ka sɔrɔdasi kulu tubabu tilennen n'o ye forces armées modernes u ni Philippines kɔgɔjida kɔlɔsikɛlaw kɛ bita ye o bɛna dɔrɔn siɲɛ 1 mɔgɔw ka bɔsɔn kɔnɔ a y'o fɔ ka fara kan. O ye dɛmɛ miliyari 2 dɔ ye min dira avril kalo la ka ɲɛsi o marabolow ma Amérique jamana ka sariyatigɛlaw ka so fɛ n'o ye congrès. O taama ni sen fɛ Blinken ni Amérique jamana lakanani ministri Lloyd Austin ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don ni Philippines jamanakuntigi ye Ferdinand Marcos ale min ye Chine jamana ka wale kɛlɛ kosɛbɛ Chine saheliyanfan kɔgɔjida la. O laban nin y'a jira ko
ale nisɔndiyara kosɛbɛ kumaɲɔgɔnya min sigira Amérique ni Philippines cɛ. Amérique ka cideyaso ɲɛmɔgɔ y'a jira ko an bɛ waleɲuman dɔn jira tiɲɛna nin jɛɲɔgɔnya nin na. O kɔfɛ Amérique ɲɛmɔgɔba fila ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'u ka Philippines jamana ɲɔgɔnnaw ye n'olu ye Enrique Malano ni Gilberto Teodoro ye. Baro minnu bɛ wele ko 2+2 faranka ɲɔgɔn hukumu kɔnɔ walasa ka lafasali jɛɲɔgɔnya sabati Amérique ni Philippines cɛ. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Philippines jamana ka nin baro naani nin kɛ. Blinken ni Austin ka taama nin na min bɛ Mali la o bɛ tugu Philippines jamanakuntigi ka taama kɔfɛ Washington avril kalo tɛmɛnen na. Lajɛ dɔ senfɛ Laos sibiri tɛmɛnen Chine jamana kɔkanko minisiri Wang Yi y'a ɲini a ka Amérique jɛɲɔgɔn fɛ ko a kana tasuma fiyɛ ni marako mankan nin na. Ntɛnɛndon la Joe Biden na l'Amérique jamanakuntigi ye bayɛlɛmali hakilinaw jamana sariya sunba kan lakodɔnniya a sira bɛ tali kɛ fɛn min ye Cour suprême n'o ye jamana kiirisoba o kiirikɛlaw olu ka baara kuntalaw kan ani sariyakisɛ min fana bɛ kiiritigi ninnu ka fanga danatigɛliw hakɛ dɔgɔyaw jamanakuntigi sugandilenw ka nɔminɛliw baliyaw birifiniw dɔgɔyaliw kan. Laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko a danatigɛli sɔrɔli ma nɔgɔn dɛ k'a ka gɛlɛn sanko a kan ka dayira wasabulu min na ko nka a kɔni bɛ se ka kɛ kumakan daminɛw ye ani hakilinajagabɔ ye sababu ye jamanadenw ka danaya waati la jamanadenw ka danaya dɔgɔyalen bɛ kosɛbɛ kiirisoba ni kiirikɛlaw kan ka da kiirikɛla ninnu dɔw yɛrɛ ka juguw kan. Ayiwa a taabolo bilalen bɛɛ fɛnɛ jamanakuntigi ɲini kalataw nataw olu kɔnɔna na min koronnen don kosɛbɛ n'a kan ka latigɛ démocrates ani républicains ka cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Ayiwa jigilamisɛnyaba fɛnɛ ko démocrates ka kɔkɔrɔmadonbagaw ye o sɔrɔ ka kɛɲɛ ni danatigɛli laban dɔw talen ye kiirikɛla ninnu fɛ kan. N'an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso Sao Ouedraogo ale ye mécanicien ye a ka baara siraw kan a bɛ mobili sennaanimafɛn dɔw dilan n'o tɔgɔ ko limousine a ka garage kɔnɔna na. Jila Das VOA ka kunnafoni sɛnsɛnla ka sɛgɛsɛgɛli bɔra a kan ka bɔ Burkina Faso a lakali bɛ kɛ an ye Nama Jara fɛ an ka lamɛn. Wagadugu san 2023 Sao Ouedraogo n'a si bɛ san 38 la mécanicien do a ka baara kɔnɔ a ye fɛn kuraw dɔn a kɔnɔ. O fɛn kuraw tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka mobiliw yɛlɛma ka kɛ cogo min ka di a yɛrɛ ye. O la mobili min tɔgɔ Honda Civic a y'o yɛlɛma ka kɛ mobili min tɔgɔ limousine. J'aime aussi les défis. Hakilina kura ka di ne o de y'a to ne ye mobili tigɛ tan. Ne kelen k'o kɛ ne somɔgɔw n sigiɲɔgɔnw n kiliyanw u bɛɛ ko nin tɛna kɛ fɛn ye tugun. Ne k'u ma ayi u ka to n ka baara dafa. N tilalen kɔfɛ u bɛɛ nana ka lajɛ u y'a dɔn ko ne ye limousine de dilan wa a ɲɛna. Kabini a si bɛ san 12 la Sao Ouedraogo o mobili tun ka di a ye. Lakɔlinkala ma di a la nka a ye mécanicien kalan kɛ mobili ngare yɔrɔw la. A tun bɛ baara wɛrɛw kɛ fana mobili ngare yɔrɔ caman na. O kɔfɛ san 2016 a yɛrɛ y'a ka baarakɛda dayɛlɛ. Kabini o la ka na bila sisan na mɔgɔ 15 bɛ baara k'a bolo. Adama Banse ye Sao Ouedraogo terikɛ dɔ ye. C'est quelqu'un que j'apprécie beaucoup son courage. Mɔgɔ min don a ja ka gɛlɛn o de kama ne b'a dɛmɛ. A cɛsirilen don fana wa a ka di ne ye kosɛbɛ. An bɛ labɛnnen don ka dɛmɛ a ka laɲini ma. Sao Ouedraogo limousine dilanni hakilina nana la Amérique ka dɔnkilidalaw ka jaw lajɛli de kosɔn jabaraniw la kabini a tun ka dɔgɔ. U bɛ limousinew kɔnɔ. O waati la a ka laɲini tun ye de ka limousine mobili kelen sɔrɔ. O kama a yɛrɛ kɛra a dilanbaga dɔ ye Burkina Faso. O la Sao Ouedraogo ko limousine dilanni ma nɔgɔ bawo a ye san 1 n ka baara la. Le matériel que j'ai utilisé c'est des matériels. Ne y'a baara kɛ ni fɛn minnu ye olu fanba ye minɛnw dɔ de do tɛ k'a sɔrɔ ne mako bɛ minnu na olu yɛrɛ tɛ. Ne ye tolu ni nɛgɛbere kuraw san k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Limousine ka boli Wagadugu siraw kan o kɛra kabakoba de ye mɔgɔw bolo. Léa Nikema ye Sao Ouedraogo ka client dɔ ye. J'ai eu la chance de rentrer dans la limousine aujourd'hui. Ne donna limousine in kɔnɔ bi wa a bɛ mɔgɔ lafiya tiɲɛ na. Ne b'a dilanbaga fo
ka da kan a ye baara ɲumanba kɛ a dilanna burkina o kɛra kunnawolo ye tele b'a kɔnɔ a sigilanw ka ɲi tiɲɛ na lafiya dan don limousine tɛmɛnen ko Sao Ouédraogo tun ye mobili caman yɛlɛma ka kɛ mobilibaw ye walima dɔnninta mobiliw ye limousine ye mobili min ye fɛn caman b'a kɔnɔ i n'a fɔ sogo jeniyɔrɔ ji sanuman b'a kɔnɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i min Pascal Yameogo ye Sao Ouédraogo ka baarakɛla dɔ ye. Il aime aussi encore se donner au fond. A ka di a yɛrɛ a ka fɛn dilannenw ka ɲa a bɛ fɛn caman dilan ne bɛ kalan k'a bolo bawo ne fana b'a fɛ ka fɛnw dilan ka tɛmɛ n ka patron kan. C'est une passion. Mobili dilan y'anw diya ɲɛ ko de ye n'an ye se sɔrɔ an bɛ se ka caman dilan walasa k'u feere. C'est d'abord une passion pour nous. Sao Ouédraogo bɛna ka limousine jira Burkina Faso jamanadenw ni diɲɛ bɛɛ la mobiliw ka jirali kɛnɛ dɔ senfɛ n'a bɛ wele salon de l'automobile an bɛ waati min limousine in kɔni bɛ louer dɔrɔn de kɔɲɔw ni ɲɛnajɛ wɛrɛw senfɛ nka Sao Ouédraogo k'a tɛ feere fɔlɔ. In tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko muso caman furu o bɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko polygamy yamaruyalen don Mali furu sariyaw fɛ nka kɔlɔsi ye a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ a la musolamɔgɔw kan. Mariam Kuyate Voa Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan an k'a lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kɔnɔ bi an bɛ kamarala de bi Selentigi Maga Ɲame Kamara ni kamara buru fiyɛra maa min ye sangalima dunu fiyɛri ye. Aw tulo bɛ jelimuso min na ka maa min banbalima ni waati in na Asan Kamara don kɔyɔmusoni kura-kuranin don min yɛrɛ furula Alamusa an kɔrɔ n'a si yɛrɛ bɛ san 25 la a cɛ ka muso 4 na don. Asan Kamara ale kɔni filɛ nin ye ka faso bila ni kana du kɔnɔ a n'a sinamusow jɛlen don du min na. Den an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di den ma. Alhamdulillah ne yɛrɛ donna furu in na jagoya furu tɛ a diyara ne yɛrɛ de wa n b'a dɔn fɛnɛ ko muso caman b'a kun ko n bɛna kɛ naaninan ye fɛnɛ bɔra du min kɔnɔ duba de don wa fɛnɛ muso caman bɛ ne fa fɛnɛ kun n ye lamɔw kɛcogo ye n ye kow bɛɛ taabolo ye mɛ ne kɔni sirannen tɛ. Asan Kamara ale ko a sirannen tɛ sinaya ɲɛ bamananw dun ko sinaya ye galadaga ye bawo maa si tɛ ɲɔgɔn kɔnɔta dɔn. Umu Sako n'an y'ale yɛrɛ sɔrɔ a faso la minɛnko la min yɛrɛ si bɛ taa san 30 bɔɲɔgɔnko la a furu salen don a ka fɔ la ko fosi tɛna ale bila bilen ka furu cɛ musotigi ma. Ne yɛrɛ filɛ nin ye ne tun bɛ cɛ ɲini muso 3 de b'a kun ka sababu kɛ bɛnbaliya ye ne bɔra furu la bɛn kɔni ko wɛrɛ o ye ko wɛrɛ de parce que tɔw bɛ taa baara juguw kɛ ne dun ma lamɔ kɔnɔ n tɛ se a la sisan nana kɛ dayɔrɔ la yɛrɛ tiɲɛ la a ma nɔgɔ a bolo ne kɔni fɛnɛ ye furu ne bɔra awɔ. Mali kɔnɔ muso caman furu o bɛ kɛ an fɛ yan nɔ ka caya cɛlakaw fɛ togodaw i n'a fɔ dugubaw kɔnɔ wa u bɛ muso caman furu ka da kunba 3 kan sigi kɛcogo diinɛ ani sɔrɔ hali n'a sɔrɔ muso caman furu o ye damu ye cɛlakaw bolo yala a nafa ka bon an ka sigiw kɔnɔ wa. Ben Sherif Jabate jeli don ladalakow dɔɔnikɛla fɛnɛ don. Bon fɔlɔ muso caman bi furu ka da ko caman tun kan wa denko nata b'a la baarakɛ ɲɔgɔn ko nata b'a la an bɛ ɲɔgɔn nafa ni fɛn sira caman ye parce que a bɛ dɔ fara jigiya kan donc alhamdulilayi mais bilama diɲɛ bɛ ka taa bolo min kan diɲɛ sɔgɔra ka bila ɲɔgɔn ma ko dɔ bɛnnen bɛ maa dɔ fana la a ma bɛn maa dɔ la cɛw fana muso mara cogo tɛ kelen ye sisan donc sɔrɔ tɛ kelen ye a bɛ lawuli baarako ni min fana ma foro tɛ yen bilen k'a fɔ an bɛ taa foro la ka den caman sɔrɔ fana donc ko caman de tun bɛ yen kunun a bɛ kɛ ka o kɔrɔ olu ma ani o nafa olu nɔfɛ mais bi o t'a la bilen kosɛbɛ tuguni dɛ. Ka muso wɛrɛ furu k'a ladon muso wɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn o bɛ kɛ ɲɛkumu kan o kama an ye kuma di maa damadɔ ma minnu fana b'u ka yetaw fɔ muso caman furu la.
ala yɛrɛ ko an ka muso caman furu parce que an kana jɛnɛya kɛ jɛnɛya man ɲi donc o y'a a fɛn fɔlɔ ye min y'a diya ne ye a fɛn filanan ye min ye n'i ye jamana taabolo fɛnɛ lajɛ diɲɛ don o don muso de bɛ ka wolo ni muso dun bɛ ka wolo o kɔrɔ ko muso ka ca ni cɛ ye donc n'i ma dɔ ta ka fara i ta kan finalement i bɛ taa don dɔ ka foro kɔnɔ ka sɔrɔ t'i ka foro ye o man di ala ye nka sisan an ye bi min dɔn a ko ka ca ne kɔni ne t'a fɛ n denw da ka don kuma caman dɔn a kɛ to muso kelen ma n'a yi tora muso kelen ma a ba i sago sɔrɔ muso in fana ba i sago sɔrɔ. sinɛ ye fɛn dɔ ye fɛnɛ a bɛɛ n'a bɛnbaliya sinɛ a ka fisa o basa bana bɛ kɛnɛya bɛ mɔgɔ ka jɔn tɛ sinamuso k'i ka bolola bi jɔn don dɛ. Mama Keita ale ye maɲabaga ye a ka fɔ la ko ala ye muso minnu bɛn cɛ kelen ma ko latigɛ don ko nka fɛɛrɛw bɛ yen nɔ minnu kan ka ta bala u bolo yaasa ka sigi nɔgɔya. mɛ ni muso yɛrɛ bɛ fɛ i ka lafiya sinaya la i bɛ sinaya i b'a gun a kun k'a goro i yɛrɛ la diɲɛ bɛɛ b'a wagaya kan ka muso in k'a k'i sigiɲɔgɔn ye k'a k'i balima ye k'a k'i sigiɲɔgɔn ye k'a k'i teri ye aw bɛ bɛn fɔ la mɛ teri min don i tɛ gindo kɔni fɔ a ye kura min fana bɛ na filanan min fana bɛ na ka na fara kɔrɔlen kan fo fana k'a dɔn ka fɔ worotan kelen de donna aw bɛɛ la ni e min fana bɛ nalen ni e y'o faamuya e tɛ ɲɛdonya kɛ kɔrɔlen na foyi tɛ nin ko ban ni ɲɔgɔn faamuya tɛ ani dususuma. An ka dɔn k'a fɔ muso caman furu lada don ka bɛn an ka taabolo yɛrɛ ma Mali jamana kɔnɔ nka ka sanga diɲɛ yɛlɛmabolo kura ma an ka ladalakow dɔnbagaw olu bɛ ladilikan di an ma. I bɛ muso caman furu o y'a sɔrɔ a se b'i ye i bɛ muso caman furu o y'a sɔrɔ i ni y'a minɛ fɔlɔ i y'a kanu k'a fɔ n bɛ muso caman furu n bɛ se u donni kɔrɔ donc n'i y'a u furu i t'u tɔɔrɔ i t'u lebu i t'u malo i b'i jɔ u jigi kɔrɔ alhamdulilayi. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele fɛ. Siranturanta ko kun kan kɛrɛnkɛrɛnyana gɛlɛya min bɛ Mali forobatɔn kɔnɔna na cɛ kɔrɔbalenw ta ko don n'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan siranturanta kanubaw tulo kɛrɛbɔ sigilen don k'a dɔn degeli kura taliko bɛ cogo di siranturanta fédération ɲɛmayaso fan fɛ. N'i b'a dɔn ko degeli karamɔgɔ min tun bɛ yen ale bolo bɔra baara la n'o ye Eric Sekou Cheli ye o kɛra kabini juin kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na o dɔrɔn tɛ ani Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw man jan tuguni u tɔ tile 47 tile fɔlɔ bɛ 10 septembre kalo nata tile 2 san 2024 na Mali bɛ Mozambique bisimila Bamako tile 8 o kɔfɛ septembre kalo tile 10 san 2024 na Eswatini bɛ Mali bisimila éliminatoire tile 2 hukumu kɔnɔ o de y'a to siranturanta kanuba caman ka ja Mali forobatɔn kanuba caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala degeli karamɔgɔ kura taliko bɛ cogo di tari Eric Sekou Cheli ka dankan n'o ye Alubadara Jalo n'a bɛ wele Kɔnti ye ale bɛna baaraw ta fɔlɔ wa baaraw bɛna kalifa ale ma fɔlɔ wa waati kɔni tɔ man jan tuguni hakilina jiginna Hamadi Traore Mali jalatigi ɲangina siranturanta fédération ɲɛmayaso fɛ a toɲɔgɔn caman y'a jira ni Hamadi ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen olu tɛna u niyɔrɔ ta Mali ka ɲɔgɔndan nataw la VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traore ka laseli don. Ayiwa an balima a y'a faamuya k'a fɔ ko ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka laselikɛlaw ani an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu de tun ye ninnu ye awa u laseliw bɛɛ kɛra aw ye ne Kayatu Tarawele fɛ an b'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ jɛmukan in sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ani an ka pagew kan Facebook, Instagram ani YouTube kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public.
Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com